ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ an minnu sigilen bɛ faransi itali espagne turki tunisie maroc abidjan senegal an mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la an min b'a ka wagati ta kuma bɛɛ kɔse kan wa ni kunnafoni ninnu ma kunnafoni belebeleba an b'o kɔ ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ ko an ni ce aw yɛrɛ an min b'a yira la k'a fɔ don o don ko an ka nin baara in ka di aw ye o bonyamasegi belebeleba an b'o kɔ ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ ko halisa ko an ni ce aw yɛrɛ ka halisa ala ka kanu to ko ala k'an to ɲɔgɔn ye fɔni min na bɔ sigi an ma kɔnɔ kuma bɛɛ ni a wagati seli an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna la bi ye tɛnɛ septembre kalo tile 26 san 2022 kunnafoniya daminɛ la an b'a daminɛ ni jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ka kunnafoni n'o de colonel Asimi Goita i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen kun b'a kalama cogoya min na alamisa tɛmɛlen o yɛrɛ kɔni kɛra Mali jamana yɛlɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ ko ye o hukumu kɔnɔna na ko b'a yɛrɛ de kɔni kun latigɛlen don anw ka faaba kɔnɔna na i n'a fɔ a yɛrɛ kɔni tun y'a la kɔlɔsi cogoya min na kɔni tun bɛ tile 2 bɔ kunnafoni min n'an b'aw d'aw ma kuma bɛɛ o kunnafoniya yɛrɛ kɔni kuma se ka di aw ma an bɛ hakɛto belebeleba ɲini k'aw fɛ o min yɛrɛ kɔni ma kɛ anw sago ye baara yɛrɛ de kɔni tun cayara an bolo Mali kunnafoni kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna la ka kunnafoni tun ma se ka da aw ma o hukumu kɔnɔna na kunnafoniya min bɛɛ bɔra n'a yɛlɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ kɔ la kɔni bɛ na olu di aw ma alamisa don n'o yɛrɛ kɔni kɛra jamana yɛlɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ ko ye o hukumu kɔnɔna na jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o de colonel Asimi Goita ale ye kuma ta ale kelen ka kuma ta kɔni y'a yira k'a fɔ sa Ginikaw ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o de ye Mamadu Dunbe ale kɔni tun nana anw ka jamana kɔnɔ min n'a yɛrɛ kɔni tun nana anw ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ nin fɛ nin seli in na o hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaa kelen ka kuma ta bonyamasegi ani foli kɛrɛnkɛrɛnnen a y'o ɲɛsin Mamadu Dunbe ma Mamadu Dunbe min bɔra a ka jamana kɔnɔ ka na anw ka faaba kɔnɔ hali ka kɛ ni gɛlɛya ko minnu bɛɛ bɛ nka o bɛɛ lajɛlen na tɛ Mamadu Dumbiya yɛrɛ kɔni ala tigɛ kana anw ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa hakɛla ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ maliden minnu sigilen bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigilen bɛ kɔ kan fo ka taa se an jɛɲɔgɔn minnu tora an kɛrɛfɛ ni gɛlɛya ko ninnu kɔnɔna na foli belebeleba taara ka di o bɛɛ lajɛlen ma jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o de colonel Asimi Goita bonyamasegi kɛrɛnkɛrɛnnen a y'o ta ka di Modibo Keyita mana jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma bawo olu yɛrɛ de kɔni kɛra yɛlɛma hɔrɔnya tutigɛbaga ye olu de sɔnna kun nin di walasa Mali jamana ale bɛ se k'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogoya min na 22 septembre 1960 la o hukumu kɔnɔna na foli belebeleba ni bonyamasegi belebeleba o taara ka di olu ma jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ale kɔni y'a latigɛ k'a fɔ ko walasa Mali jamana a k'a ka bonya n'a ka danbe sɔrɔ ko koba naani bɛ yen ko Mali jamana yɛrɛ kɔni kan k'o kɛ a y'a yira k'a fɔ sa ko jamana bɛ jɔ fɛn min kan ko yɛrɛ de ye jamana lakana ani jamana ka hakɛw tangani ni jamana sariyaw bonyani ko jamana yɛrɛ kɔni bɛ jɔ o de fɛ ko walasa jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka jɔ ko fo sen naani o yɛrɛ kɔni ka kala sen fɔlɔfɔlɔ ko ye hadamaden ko malidenw yɛrɛ de kɔni kan ka sɔn ka kɛ maliden kura ye k'i nin di Mali ko la ka kɛ Mali fɛ wa ka Mali jamana ko hakɛw k'u ka hakɛw latanga i mana kɛ jamana o jamana na ko jɔnsen filanan ko yɛrɛ de kɔni ye sa ka finitigilamɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni kɔ giriya finitigilamɔgɔw mana kɛ fan o fan u yɛrɛ kɔni ka se k'u ka jamana lafasa k'u ka jamana lakana kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ jɔnsen naaninan ko yɛrɛ de kɔni ka kɛ jamana ye jamana min yɛrɛ kɔni bɛ jɔ ka sɔrɔ yurugu t'a la jamana min bɛ jɔ ka sɔrɔ bingani t'a kɔnɔ wa jamana min yɛrɛ bɛ kɛ jamana ye jamana min bɛna taga ɲɛ don n'a nataw la jɔnsen naaninan o kɔni ye bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ka kɛ kɔnɔbɔko kelen walasa ka se ka jamana in jɔ cogoya min na bawo n'an bɛɛ lajɛlen jɛra ka kɛ kelen de an bɛ se ka jamana in jɔ a sen kura kan o kɔni tun ye colonel Asimi Goita n'ale ye Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye o tun ye ale ka laɲini min n'a yɛrɛ kɔni y'o kɛ 22 septembre hukumu kɔnɔna na ko Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ kelen walasa jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔya la cogoya min na kuma kuncɛ la a kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di bɛɛ lajɛlen ma ko k'a yira k'a fɔ sa ko bɛɛ lajɛlen ni seli halisa n'an tora ka kunnafoni la an bɛ taa minisiri nɔrɔbila ka kunnafoni na n'o de colonel Abdulaye Maiga i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama colonel Abdulaye Maiga ale yɛrɛ kɔni taara diɲɛ jɛkuluba ka kɛnɛ kan n'o ye min n'ale taara kuma Mali jamana tɔgɔ la a ka kuma senfɛ sa kuma bakuruba la an bɛna da o tulo kan a y'a yira k'a fɔ sa ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Ivoiriyɛnw ka jamana ɲɛmaa ma n'o de Alassane Dramane Ouattara ye a y'a yira k'a fɔ ko a kɔni ye ladilikan min d'u ma olu ka fanga sigi kuma k'olu ka bonyamasegin ye a y'a yira k'a fɔ sa k'u ka kɛlɛkɛcɛden 49 min bɛ anw ka jamana kɔnɔ k'o ko t'olu bolo ko bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw bolo ko n'an ka kiiri tigilamɔgɔ y'a bila yɔrɔ yɔrɔ k'olu b'an ka kiiri tigilamɔgɔ kɔ ko bawo k'olu dalen b'an ka kiiri tigilamɔgɔ la wa olu b'a dɔn an ka kiiri tigilamɔgɔ in bɛna ko in tigɛ fo k'an ye min yɛrɛ kɔni n'a kɔni tun y'o fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Umaru Ambalo n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'ale yɛrɛ de kɔni ye
farafina kila tomba no de sida ale o jekulu nyema ye akilala ka yira ka fosa ko Alassane Dramane Ouattara ka kuma do konna na ko troisième mandat ko yere de koni yere soso ko troisième mandat ko koni yere nekeni ko ye ka fen ke sa femi yere kon be to fanga la kudai eni ito bala jeni alisa kuma konna na boya masigi foli kere kere no utana ka di Algérie ko ma mina yere ka fo ko Algérie ka yere kon musiko bala jeni ka wala sa accord d'Alger hale yere kon be se ka sira soro to gam kuma konna na aya yere ka fo sa ko Mali jamana koni ala tege ka ken kan wala sa France la ka jamana holi bingani wali mitaka on ka jamana sere ko o yira jiamogola o kum ne konna na hayra ka fo ko Mali jamana kwa me wakati ni minasa ko ni ya kana ka fa ne bakila ko wa ko Mali jamana be yoro mina sisan no ko France la ko yenne ni mitaka on ka jamana sekere no yere de ko ni ya ira ka fo ko anga jamana nyama munu yere ko be fanga la ko ye gentu o kum konna na o fene ya kelen segi France la ko ka jamana nyama o maka ire ka fa sa ko o fene ye genti française ya ira ka fo ko France la ko ka jamana ko yere ko be fen ko na femi yere de ko ni ka jamana ko no don mara ka jamana ko no don hakili la washi ko ni kana bocci kalama ka fen bala jeli ke ka jamana kono don la to galon konna na ko o femi ko olu yere kon mena fusiri o dana ko Mali jamana be wakati mina bela jeli me Mali jamana boya ma bela jeli me Mali jamana ka sharion akela tanga olu ka kele ke ko ni Mali jamana aka boya yoro be haka boya wakati bela jeli na waka boya fa bela jeli fe alisa kuma konna na ayira ka fasa ko Niger ka jamana no de Bazoum ka be wakati dama na bon fo ka se sans flamme Niger ka jamana no e Bazoum ali kon be boka Mali jamana nen Mali jamana haleti ta sarala ka keni nga Mali jamana ba me ka o yera ko ni chiami to yo no yera de ko ni sigi nyoko boya wako Bazoum ka do nga foko alete Nigeria Bazoum manaka akan ne ni munu na be ka takanya shi Mali jamana ma Bazoum ka fereke aka fusiri o dana alisa kuma kona na ko ni yera ka fasa ko ka foko olu ko ni menu jo ka foko ka France la ka jamana nyangi ka foko u yera ko ni ba manchi wale maude me wala sa u yera ko be se ka Mali jamana kele to gamna kulu tate kuma yera kulu tayre olu ka doni ala ke ka bubulu wa fem bubulu fem munu ba yera ka fa France la ka jamana o yera ko ni ba machi wale mo de me Mali jamana ka wa ko mo shikana nyina ka fo ko ni yake Mali jamana na Mali jamana ba kila kama yoro mina isko sa Mali jamana wuli no ka jo asen flane ka Mali jamana ka ake ala tangali ka Mali jamana boya ka Mali jamana ka ake ala tanga ka Mali jamana boya jien fa bela jeni fe ko o de ko ni olu ka kele alisa nantora okuna foni kelen kona na mbola dona ka foko Musa Mara na le ye parti politique do nyama no ye yelama ale bolono blase be mo bolono blase me akona ira ka foka keni ministre nyama no robla no de colonel Abdoulaye Maiga hale ka temeli sinfe tribune des nations ale kona ira ka fasa ko ministre nyama ye kuma munu fo ale kon ka boya masekeren kana ni ministre nyama le ka famia la hana ale hakilna na ko Mali jamana yera kon manga soto ya shila ananda fe duku ka bla nyono ko Mali jamana mo be mina san ko te fonyo ko Mali jamana ka transfer bela jeleni ke wala sa fonyon ko akon kana teme ananda fe duguni nyonche ko bakati mi yara kon beke fonyon ko kuma ni furuku kuma la kan yara kon ko bakatu ta wala sa kasika bara sebe ke Mali jamana kono ani anga la sigide munu sigile me koka de me karan ne me sika de uluma to gamina kuma konna na kala ka yira ka fasa ko farafina tombela jelen kan nyama tuye la nyini mi ke ko Mali jamana yara kon ma o la nyini bunya akani temen sinfe ko bon ko farafina ton kan la nyini yara bela jelen ko farafina jamana bela jelen ka je ka fara nyogon ka je ka ke kelen kele kana ke uni nyogon cheka ko ni temelin yara ko ni sinfe ko temeli ko be se kana ni fonyo kuraye Mali jamana ko nana ani anda fetugu to ni nyogon che mi na le kon ba nyini ka fasa ko mi esi ka foy ko ale kon bode nyini jamana nyamo fe ko ke ani anda fetugu to ni nyogon che kan an bamba fen ka fem yara kon be se kana ni beni basigi Mali jamana ko nana ko fonyo kana bla ananda fetugu ni nyogon che la ko no yara kon kara ko Mali jamana ka bunya ko Mali jamana ka bunya na ka dambe ko yara kon be seki ama alisa nantora okuna foni kelen konna na hambaldo na ka foko ministre nyama no robla kale konto aka tagamala New York ka fe alisa mala dona ka foka le be ko tagama senfe la sigide mun sigile men New York no lu nyogon ko nyogon senfe ko nu ka la yini ke ministre nyama mi nu ye foli keren keren ne takanya shama folo ka keni ahera kontra sebe mi kono kuma kala tribune des nations foli beleble ba yo takadama ya yara ka fasa ko Mali jamana obina ayera soro sisa ko Mali jamana ka haket tangali fo ta se Mali jamana boyani ma ko obela jelen yara kon mina ka sa ko Mali dembe yoro ko bela jelen ni sonjale no ka ke Mali de gela ko munun buka yo ira ministre nyama ko ni ayira ka fasa ko chama cha fanga halena kunte ka ko bela jelen na boko chama cha fanga kala ni folo ka beni basigi sigi jamana ko ni beni basigi sigi na ko kalata jalon beke ni kalata jalon kara yuruku fo kata se bingani walo ma bela jelen be kele ka bo jamana ko no kara sa jamana ko no don kala ni mi mo be soro ka se ka sra soro
alisa nan tora o kunnafoni kelen kɔnɔna na alisa New York kaw fe an b'a ladɔniya k'a fɔ k'an ka minisiri min sigilen don kɔ kan ko ɲɛnabɔli ma n'o de ye Abdoulaye Diop ye ale fɛnɛ ni Urusilakaw ka minisiri min sigilen don ka ko kan ko ɲɛnabɔli ma n'o de ye Serege Lavrov ye olu fɛnɛ ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min n'u yɛrɛ kɔntara kuma fɛn ka kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛɲɔgɔnya bɛ Mali jamana ani Urusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka fara u kan cogoya min na alisa o bɛ se ka kɛ jɛɲɔgɔnya min ni jamana fila nafa cogoya min na Urusilakaw ka jamana o kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'olu ka dɛmɛ hanu ka bonya masigi kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an ka cɛmancɛ fanga mɔgɔ ye o b'an ka cɛmancɛ fanga dɛmɛ fo ka se k'u ka kɛlɛ minnu ye u ka laɲini yɛrɛ de kɔni ye ka kalafili jɛlenw fo ka taa se ka basigi hani bɛn sabati anw ka Mali jamana kɔnɔna na alisa n'an tora kunnafoni kɔnɔna na an bɔla dɔnniya k'a fɔ ko Seydou Nantɛmɛ n'ale de ye Toguna agro industrie ɲɛmaa ale kɔni fɛnɛ bɔra ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ marada fɔlɔ fo ka taa se kasoladon ma ale bɔra k'i bolo b'a kɔnɔkɔrɔ min de ye an ka bolimafɛn min bɛ wele ko camion bɛn ale bɔra k'o fila fa sisan min de ye malo tɔni 30 k'i kun da n'a ye an ka marada wɔɔrɔnan kan ni ka taa maaw dɛmɛ fo ka taa se an ka kasobonba kelen fɛnɛ y'i kun da yen ka walasa ka taa yen kaw dɛmɛ cogoya min na hakilina jiginna an bɔla dɔnniya k'a fɔ ko Seydou Nantɛmɛ ale yɛrɛ de kɔni kun kɛlen don ka bolimafɛn 500 k'o di jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye janvier kalo tɛmɛlen ka kɛ ni CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ kɔni tun ye ɲangili min ta kan anw ka jamana sɛgɛrɛ an bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko Seydou Nantɛmɛ ni ce a yɛrɛ minisiri nɔrɔbila n'o de ye colonel Abdoulaye Maïga ale ka tɛmɛli tribune d'annonce na bolonɔbila sɛbɛnw ɲɛna kɔni bɔra bolonɔbila sɛbɛnw ni maa minnu y'a yira k'a fɔ sa ko olu yɛrɛ kɔni u yɛrɛ ye ko in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na min de ye eaux et forêts mɔgɔ olu ye bolonɔbila sɛbɛn fo ka taa se an ka cakɛda min bɛ wele ko NTM mɔgɔ olu ye bolonɔbila sɛbɛn n'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di minisiri nɔrɔbila ma fo ka taa se jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma n'a ɲɛmaa colonel Assimi Goïta u ka nin sɛbɛnfura ninnu kalannen na tribune d'annonce na n'u y'a yira k'a fɔ sa k'olu yɛrɛ kɔni y'u yɛrɛ ye a kɔnɔ alisa hamitɔ ka kunnafoni kɔnɔna na min na an b'a fɔ ko tari minisiri min sigilen don kɛnɛya kun ka hale ni jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o de ye colonel Assimi Goïta a kɛrɛfɛ Mamadu Dunbiya Hotunbe u jɛra k'a ja dɔ filɛ ɲɔgɔn fɛ o min baara bɛɛ lajɛlen kɛra jamana yɛlɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛw kun kan ko la o ja in yɛrɛ kɔni tun tɛ foyi ye ala tigɛ k'a fɔ sa ko kɛnɛyaso belebeleba bɛna jɔ Mali jamana kɔnɔ kɛnɛyaso min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ kɛnɛyaso laban ye u y'a yira k'a fɔ sa ko san o san 100 sarada o 100 sarada la 95 o yɛrɛ de kɔni bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ ka t'i furakɛ kɔ kan ko ni kɛnɛyaso in jɔkun de walasa kɔ kan bɔli o yɛrɛ kɔni ka ban pewu Mali jamana kɔnɔna na ko n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko san o san ko miliyari k'o yɛrɛ de kɔni bɛ bɔ Mali jamana wari bonso kɔnɔ walasa maaw yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa furakɛ cogoya min na kɔ kan o hukumu de kɔnɔna na ko kɛnɛyaso bɛna jɔ kɛnɛyaso min yɛrɛ ni diɲɛ minɛ labanw bɛna k'a kɔnɔ kɛnɛya ta kunkanko la walasa min yɛrɛ kɔni bɛ se ka to kɛnɛya jɛlen ani kɛnɛya basigilen bɛ se ka di Mali jamana bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na minisiri min sigilen don kɛnɛya kun ka hale kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'olu ka laɲini tɛ foyi ye walasa kɛnɛya basigilen ni kɛnɛya jɛlen bɛ se ka di Mali jamana ma wa Mali jamana den bɛɛ lajɛlen ka se ka furakɛ Mali kɔnɔ si yɛrɛ kɔni kana bɔ Mali kɔnɔ bilen ka taa furakɛ kɔ kan ka kɛ ni minɛnko gɛlɛn ka kɛ ni furakɛ gɛlɛn ka kɛ ni ko ni fɛn dɔ yɛrɛ kɔni tɛ sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ kɛnɛya kunkanko la ko yɛrɛ kɔni bɛna ban pewu Mali jamana kɔnɔna na ka kunnafoni datugu an bɛ taa dolanci kɛnɛ kan o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali ni Zambi olu ka tɛmɛli Mali jamana kɔnɔna na o min kɛra an ka dolanci tɛnɛba sanfɛ n'o ye 26 mars ni sɛbɛn a n'o kɛra Mali jamana ta ye 1 ani 0 ko bi dɔn na k'u yɛrɛ kɔni bɛna segin n'o bɛ wele ko match retour o min bɛna kɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati halisa an ka dolanci tɛnɛba sanfɛ n'o ye 26 mars min na an bɛ dugawu kɛ sa k'Ala ka sebaya di an ka cɛdenw ma Mali kunnafoni show jabaran layabagaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la n'Ala ma basi kan na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni yɔrɔ kɛnɛ kan nka ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ ko lɔgɔkun hɛrɛ Ala k'o di ne na aw bɛɛ lajɛlen ma aw bɛɛ lajɛlen k'aw hakili to yɛrɛ la Ala k'aw sago d'aw ma a k'an bɛn